Bibatu Dambele ale ye gadumuso ye n'an y'ale yɛrɛ sigilen sɔrɔ a ka gabugu kɔnɔ a sigiyɔrɔ bɛnnen don Amdalayi ma sagasogo a kɔnɔfɛnw a sigilen don ni ka olu kɔrɔ gɛrɛ sɔɔni a bɛ kelen fili a da kɔnɔ. Ne b'a balabala k'a yiran k'a ja ka to k'a dɔgɔdɔgɔnin o de ka di ne ye sisan mais sagasogo yɛrɛ komi muso dɔɔni tɛ kelen ye n'i y'a kɔrɔ gɛrɛ ka ji bɛɛ bɔ a kɔrɔ n b'a yiran k'a ja ka to k'a kelen ta seli la ko ka taa ba o de ka di ne ye n'o tɛ sogo bilen ka di ne ye sogo kun ka di ne yɛrɛ ne ye sogo ye ko ne kun bɛ yɛlɛ. Mama Traoré an y'ale fɛnɛ sɔrɔ sogoko la a ka fɔla ko sogoko man bon ale ma kosɛbɛ. Ne kɔni seli la ne tɛ sogo fɛ dɛ ne tɛ sogo ba fɛ parce que seli sogo a bɛ ne bana de yɔrɔ ne de b'an fɛ ne de bɛ sogo baara nin bɛɛ kɛ ne bolo bɛ don sogo min na ne bɛ sogo ye a bɛ ne kɔnɔ funu ka ne kɔnɔ boli de wala a bɛ ne bana yɛrɛ de dɛ o de la sogo yɛrɛ man di ne ye y'a mɛn seli sogo la ni ne ye dɔɔni dun dɔrɔn a banna sogo man ɲi mɔgɔ ma dɛ an kɔni bɛ giri sogo ka cɛ na sogo man ɲi bon sogo fana filɛ nin ye f'i k'a to a ka tobi ka mɔ de n'i b'a jeni fana f'a ka jeni ka mɔ n'o tɛ a bɛ kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma kɔlɔlɔ jugu yɛrɛ i ɲɛ bɛ bana nin bɛɛ la a ju ye sogoko de senkuruba dimi yɛrɛ bɛ ne la a sababu ye sogo ye wa a sababu tɛ sogo ne m'a dɔn. An bɛ waati min na i ko sisan sagasogo ani misisogo o kɔni maralen bɛ maa caman bolo wa a duncogo sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maaw fɛ o siratigɛ la sa an ye ɲininkali tegun kɛnɛya tigilamaaw la yaasa k'a dɔn yala sogo dunba a ka ɲi adamaden ma wa. An bɛ sogo min dun an ka seli ninnu kɔnɔna na olu bɛ jate viande rouge fɛ n'o ye misisogo ani sagasogo ye surtout an bɛ waati min na o ye misisogo ye sogo dunni ka ɲi mɔgɔ ma n'i y'a jate minɛ sogo bɛ jate an ka aliment constructeurs de fɛ fɛn min bɛ sogo la a bɛ an mɔja i y'a faamuya donc ça a b'an ka croissance nɔgɔya quoi mais par contre mɔgɔ minnu tɛ sogomafɛn dun i bɛ taa sɔrɔ u mɔ tɛ ja i n'a fɔ mɔgɔ minnu ka balo la sogo b'u ka balo la donc o ye sogomafɛnw ye sogomafɛnw b'o la jɛgɛmafɛnw b'o la donc o ye k'a yira i la vu la composition de la viande fɛn minnu bɛ sogo la n'i ye sogo ta k'a lajɛ surtout an bɛ ka misisogo min dun n'i ye sogo ta k'a lajɛ c'est riche en protéines ya mais c'est riche en protéines c'est riche aussi en sels minéraux olu ye fɛnw ye fɛn minnu ni a ka ɲi an ka mɔ ma kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ sogomafɛn dun ka caya a ka ca ala fɛ hali joliko dɛsɛ o t'i sɔrɔ ka caya fo ni bana wɛrɛ donna i ka adamadenya kɔnɔ. Dr Sali Konate ka fɔ la ko sogodun ka ɲi maa ma ko nka o fɛnɛ b'a ko la. Fɛn fɛn ni nafa b'a la b'a bila kunna fana k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ se ka sɔrɔ a la mais kɛcogo de don. N'i y'a jate minɛ selon l'OMS sogo dunni a man ka tɛmɛ 300 à 500 grammes kan 300 à 500 grammes de viande rouge a man ka tɛmɛ o kan wa semaine kɔnɔ sogo bɛ se ka dun siɲɛ 1 ka se siɲɛ 2 ma maintenant ni e mɔgɔ min ye o matarafa a bɛ n'a fɔ i ye bonne alimentation matarafa tu as fait une alimentation qui est saine mais ni e mɔgɔ min ye a kɛ sogo dunko jugu ye k'a kɛ waati bɛɛ sogo b'i da sogo dunko juguya a bɛ yɔrɔ a fɔ la l'excès de toute chose est nuisible fɛn hakɛ de b'a la n'a dama tɛmɛna dɔrɔn a bɛ na ni tiɲɛni ye donc sogo dunko jugu kɔlɔlɔ b'a la o kɔlɔlɔw a bɛ se ka na ni les maladies colorectales i n'a fɔ nuguba ka bana nugumisɛnnin n'o ye intestin o fana ka bana a bɛ se ka na ni rectum fana bana ye rectum na a bɛ se ka na ni des maladies cardiovasculaires aussi a bɛ se ka na ni n'o y'an ka dusukunbana ninnu ni jolisirabana ninnu i b'a ye a dɔw la i b'a ye e mɔgɔ min ye ko ta i bɛ sogo dun kuma dɔw la yɛrɛ i bɛ to bomisɛnnin cici la i yɛrɛ ma toujours i b'a sɔrɔ i kɔnɔ tɔnnen don donc o bɛɛ ye sogo dunko jugu ye parce que n'i y'a jateminɛ tulu bɛ sogo la ka caya. Kɛnɛya tigilamaaw y'a sɛbɛntiya ko nafa bɛ sogo dun na cogo min ko kɔlɔlɔ bɛ a dunko jugu fɛnɛ ni na ten o kama a ɲininen don an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka sogo dun hakɛ la an k'an janto a dilancogo a n'a maracogo la kɛnɛya tigilamaaw y'a yira k'a fɔ ko sogo marali k'a kana tɛmɛ kalo 2 kan an bolo. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.